ne kun ye wele ne kun taara Bina fɛ ci dɔ la a mɛnna ne si janfara mais ne ma se ka muso furu ne kun bɛ fɛ ka muso furu k'a ladon mais ne kun bɛ fɛ ne ni e ani ka furu ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. N kɔrɔ i bɔra ka min fɔ sisan hakilina ɲɛnɛmanba de don nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ne ma labɛn muso furu kama. dɔgɔ y'i ka kuma mɛn a diyara n ye n bɛ na so kɔnɔ. E dun wulila k'i sigi tan o kuma mun ne bɛ yen nɔ? ne ka madamu foyi ma kɛ mais fɛn damadɔni bɛ yen o de diyara n ye kojugu wa n ye fɛn dɔ sɔrɔ n ma dala n ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ko n bɛna se k'o sɔrɔ. kuma bɛɛ ni n wulila ka n sigi dɔrɔn n hakili bɛ jigin o la. e n'i ka denmisɛnniya bɛɛ ne si janfana ka taa yɔrɔ la mais o bɛɛ la i ma ban ka don ne ka furu la ne ka muso. o diyara ne ye kojugu ne bɛ so kɔnɔ yan i k'i hakili to n dɔgɔkɛ la i ye ne kanu cogoya min na i ka ale fana kanu ten k'a kɛ komi i dɔn. I dɔgɔkɛ wa? Kabini ne nana ne dun m'o ye. tiɲɛ don i ka kɔɲɔ kɛlen ne mago b'i ka furu fɛn dɔw la walasa ka se k'i ka furu dafa ne y'a ci ka taa o fɛn ɲini na mais tile fila in na a bɛna se yan.
kabini ne ye don min na ne ka ɲɛnɛmaya ko bɛɛ lajɛlen yɛlɛmara a bɛ n'a fɔ ala y'an da ɲɔgɔn kama de. ne yɛrɛ ye don min na o kelen de kɛra ne la. Sami i b'a dɔn min ka di ne ye. ayi ne b'a fɛ e ni ne ka sa ɲɔgɔn bolo de. hali ne m'o fɔ ne b'a la an bɛna sa ɲɔgɔn fɛ. Nin bɔlen don Isa dɔgɔnin ni a ka madamu fɛ dɛ. Isa muso. Isa. Ça va? Kan ɲame? Kɔni baasi tɛ yen. Madamu ni denbaya kɔni baasi t'u la? Baasi foyi t'u la. Denmisɛnninw Tɔɔrɔ si tɛ. kɔni baasi t'u la? Baasi foyi tɛ. E yɛrɛ dun? Non baasi tɛ yen. Walayi ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taa seli la misiri la selifana selila ka ban. A selila? O ma o b'a yira ne ka montre tɛ heure la dɛ. I b'i programme sa lansara an bɛ ɲɔgɔn kun dɛ. Ok. Non selifana selila sisan. Walayi. Aw b'a kan kɔni. Non baasi foyi tɛ. Walayi. Ne tun taalen nin yɔrɔ dɔ la. Mais n nana bi dɔrɔn n ko n bɛ teliya ka taa misiri la. Ja heure ye san tɛgɛ la. Ne yɛrɛ ye falanko ɲininka ne ko ko kuma ko Isa ne m'a ye bi dɛ mun de. Ayi n bɛ yan walayi. Ok. Sinon kabako de dɛ Isa ka misiri bila tantɔ. N taalen nin yɔrɔ dɔ la. I ɲuman nana. Kana ɲuman sɔrɔ yan koyi. Non baasi foyi tɛ. Baasi foyi tɛ. Isa. Donc ne ye fɛn dɔ ye. Isa. Ne y'a f'e ye sisan. Ko in a kɛra i b'a fɔ a kɛra ne ka sugo de ye quoi. Karamɔgɔ Sida i tun bɛ fɛ ka n jatigɛ dɛ. Non ne cogo in kɛra ne ka sugo de ye n'o ye n dakɔrɔ a bɛ na n hakili la mais n'u ko n bɛna fɔ a bɛ kɛ n na sugo de ye quoi. N hakili tɛ ka se ka sigi fiyewu mais walayi Isa ko in kɛra ne la sugo yɛrɛ yɛrɛ de. Ko in kɛra ne la sugo a ma kaɲi ta i y'a mɛn. Karamɔgɔ an bɛ dugawu kɛ. N bɛ dugawu kɛ ala k'i basigi d'an ma ko in na. Amina yɛrɛ. Ala k'an ka jamana to an bolo. Amina yɛrɛ. Sinon Isa ko in kɛra ne la sugo ye dɛ.
tɛ ne la ne falen don ne ye dumuni ye I t'i gɛrɛ an ka dumuni kɛ. Ne falen don. Ma foyi faamuya i ka nin wagati nin kow la. I kɛcogo falenna. Ne bana b'i la. I tɛ fɛɛrɛ kɛ an ka taa duguba kɔnɔ walasa i ka se ka furakɛ. Parce que ne b'i dɔn a mɛnna. Tile filanin na i bɛ cogoya min na i tɛ ten. Fosi tɛ ne la. Ne ka kɛnɛ ni kɛnɛya yɛrɛ ye. N falen dɔrɔn de don. N y'a mɛn. Uncle. Uncle. Era i kelen bɛ sunɔgɔ la yan dɛ. I sagalen don dɔɔnin de fɔ. Ok, ko n baasi t'i la. Baasi foyi tɛ na. I ka cɛkɔrɔba dun? A taara kungo la. A taara kungo la. Bon, n'a nana i b'a fɔ a ɲɛna ko ne fɔra i y'a mɛn. Kana ɲinɛ dɛ. Ok, n bɛ fɛ ka n bɛ sira ɲini. Ne tun bɛ fɛ ka cini dɔ de f'i ye. Komi ɲɛnɛmaya filɛ a kuntagala ka jan. Ne kɔni bɛ min f'i ye i k'i hakili to i yɛrɛ la. I k'i hakili to i yɛrɛ la. I k'i ɲɛ dayɛlɛ i k'i ka kow jateminɛ. O ye kabako kuma ye dɛ. O ma mun de bɛ yen? Ne kɔni bɛ min f'i ye dɔrɔn i k'i hakili to i yɛrɛ la dɔrɔn. Ok, n y'a mɛn. N'i fa nana i k'a fɔ ko n fɔra quoi, i y'a mɛn. Balimaya ka gɛlɛn dɛ. Ni ko n bɛ nin fɔ sisan a bɛna kɛ balima tiɲɛ ye. Duw bɛ fara a laban yɛrɛ bɛ kɛ kabila tiɲɛ. Mais an bɛ dugawu kɛ Ala ka lemana ɲuman di dɔgɔkɛ in ma.
kɔni aw yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ alimami aw ɲɛ bɛ nin na dɛ ni ne tun y'a fɔ aw mɔgɔ fɛn fɛn ɲɛna ko ni dɔgɔkɛ bɛ sɔn ka nin kɛ ne la aw si tun tɛ da la ko nkalon mana san 100 kɛ boli la don wɛrɛ a bɛ bange depuis waati jan ne sɔmina ne tun b'a fɛ ka kuma f'i ye mais ne siranna a ka balimaya kana tiɲɛ mais komi i yɛrɛ y'a ye kaban kuma t'o la tuguni don dɔ la ne delila ka f'i ma k'i k'i ɲɛ dayɛlɛ i k'i ka kow jateminɛ sabula da telima kuma dɔ la a bɛ kɛ pereseko jugu ye o de la i yɛrɛ y'a ye bi dɔgɔ ne balima de wa ne joli de ye ne tɛna foyi foyi k'i la n tɛ n'i faga n tɛ n'i bugɔ muso in n'i b'a fɛ n'a ka di ye a ye to yan ne fɛn o fɛn ka di ye ka kɛ muso in na o k'a la mɛ n dɔgɔ ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna saya a ka fisa ni maloya ye dɛ ni hɔrɔn malola a bɛ saya de kanu ka tɛmɛ ɲɛnamaya kan ne taara an ka taa kana kɛ kana na dɔ fara n ka dusukasi kan famalola den filɛ nin ye i ma dɔn i tɛ miiri e ye ne kunma su walayi e ye ne kunma su ni fadenw cɛla n'a fɔra ko min ma deli ka kɛ e de nan'o kɛ an ka kabila in kɔnɔ ne bɛ n kun kɔrɔta jɔn ye bi han i bɛ tila ka na sigi i dara k'i ta kɛ kasi e ma miiri dɛ e ma sɔn fɛn min ma ko min kɛyɔrɔ la i bɛ n'a fɔ k'e b'o de kɛ ne da la walayi hali k'e yɛrɛ faga walahi nin kɛra maloya koba ye e ye ne yɛrɛ sirifu gɛlɛya dugu in kɔnɔ yan bi ala han kabi kelen ne tɛ fɛ k'e ye dugu in kɔnɔ yan i b'i yɛrɛ ye n bɛ n yɛrɛ ye i n ka kuma faamu wa wuli ka bɔ ɲɛkɔrɔ baw kun bɛna n ka sumala di
ma e dun tɛ ka kuma ne fɛ. Ko in kun kelen hali kun wati yɛrɛ faga barisa ka d'a kan saya o ka fisa ni malo ye. E bɛ fɛ ne ka mun kɛ nin ko in na? E m'a dɔn e y'i ba da k'a kan tigɛ. Nin ye kuma suru de ye an ka du kɔnɔ. Han? Bɛn tɛ ne ma a bɛ faamuya. Barisa dugu in kɔnɔ bɛɛ b'i fa ka hɔrɔnya n'i ba ka hɔrɔnya dɔn. N'o kun tɛ nde ale tun man ka balo tuguni. Mɛ i ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ i bɛ n'i sigi ne da ko ma solution tɛ ne bolo barisa nin k'i kelen ka malo de ye. Mun y'i bila nin na? K'i fa da k'a kan tigɛ k'i ba faga ka bɔ yen i kabila bɛɛ bɛ kuma sulu ni ye. Ne ba ko ne ka taa n yɛrɛ faga ko sabula ko saya ka fisa ni malo ye. Ne fa fana ko ne ka taa n yɛrɛ faga. Ne dun b'a dɔn e ni ne ka ko in na ne ma nimisa fosi sɔrɔ a la sabula i ka di ne ye kojugu. Ne yɛrɛ ye kuma caman mɛn nin ko in na. Ala yɛrɛ ye diɲɛ da kanu de kama. Ni yamaw banana ka d'a kan kini ne bɛ ɲɔgɔn fɛ. Diɲɛ ka bon wa a fɛrɛlen don. N'an ma kun yan nɔ an ka taa yɔrɔ wɛrɛ an bɛ fɛrɛ an ka ko ma. I ka di ne ye kojugu. Sani nin ko in kana nin se.